la transition a engrangé des succès indéniables par la satisfaction progressive et irréversible des attentes du peuple malien exprimées et portées par le M5-RFP lors des grands rassemblements patriotiques de 2020. Ainsi, entre autres acquis, nous relevons que le Mali réaffirme sa souveraineté retrouvée par la dénonciation et la mise en cause de toute forme de coopération qui ne prend en compte ses intérêts et ses priorités. Il y a désormais une montée en puissance à tout point de vue de nos forces de défense et de sécurité, faisant reculer le terrorisme, l'insécurité et le banditisme dans le pays. Le Mali impose désormais le respect et les Maliens sont animés d'une fierté d'être Maliens. Une accalmie sur le plan du front social est observée avec la signature du pacte de stabilité sociale. Les Maliens ont démontré une capacité de résilience à l'adversité qui force le respect partout en Afrique. La tenue des assises nationales de la refondation ANR qui ont cimenté l'unité nationale. Le Mali s'est doté d'une vision et des axes stratégiques pour opérer la refondation de l'État. La mise en place de l'autorité indépendante de gestion des élections EIGE. L'adoption de la nouvelle constitution ouvrant la voie à la 4e République. La reconquête et le retour de Kidal dans la République et la restauration de l'intégrité du territoire national. La fin de l'accord issu du processus d'Alger qui représentait une menace pour l'unicité, la souveraineté, l'intégrité du Mali. Mesdames et messieurs, chers invités, cette performance nous a valu certes des sympathies, voire des amitiés, mais également des inimitiés inconsolables. Et dans les cercles de nos ennemis, les projets funestes de déstabilisation n'ont jamais faibli. Au moment où nous faisons face aux différentes tentations et tentatives de créer le chaos et l'affaiblissement de nos capacités de résistance, rien ne justifie les actes de sabotage actuels. Au moment où nous faisons face aux attaques répétées de la restauration prédatrice, on pouvait s'attendre à tout, sauf à une agitation sombre de dessein de la part de quelques membres du comité stratégique. Vous l'aurez remarqué, depuis un certain moment, nous constatons avec regret dans la presse, les grains et partout la diffusion des informations erronées relatives à la vie du M5-RFP, qui est la principale force politique de stabilisation de la transition. Les auteurs de ces affirmations ont été suspendus du comité stratégique pour faute grave et violation du code d'honneur du Rédi et qui nous a permis de relever bien des défis. Les 10 auteurs constituent une minorité au sein de notre instance de décision. Où est la majorité dont se réclament les membres suspendus? D'entrée de jeu, il faut noter que concernant les entités qui constituent le comité stratégique, au nombre de 9, 8 y demeurent encore. Les femmes et les jeunes sont représentés par leurs 2 coordinations, qui ne sont que des organes et non des entités. Quant à la diaspora M5, elle est représentée au comité stratégique chaque fois que de besoin. Les représentants attitrés du M5-RFP au CNT sont admis à ce titre au sein du comité stratégique.
Ils sont précisément au nombre de 3. Ainsi, sur un effectif, tenez-vous bien, sur un effectif de 45 membres représentant les différentes entités au sein du comité stratégique, le groupe de ceux qui ont été suspendus ne compte que 14 personnes, tandis que 29 continuent à participer assidûment aux travaux du comité stratégique. Il faut toutefois noter que 2 membres issus d'une entité constituée par un groupement de partis politiques se sont déclarés sans position, tout en souhaitant tenter une médiation. À l'évidence, les suspendus, malgré ces chiffres, restent dans le déni de réalité. En vérité, cette agitation puérile qui met en mouvement une camarilla de revanchards, d'affairistes et de petits truands de toutes les catégories confondues, avec des combinaisons infinies, voudrait prendre en otage les acquis de la rectification au bénéfice exclusif de leur intérêt égoïste. Oui, une camarilla de revanchards et d'affairistes, car ceux qui bavent sur le Premier ministre, président du comité stratégique, avec le concours de certains médias socratiques, veulent réhabiliter les méthodes fossilisées de faire la politique, de convaincre par leur personnalité et leurs arguments, d'éviter la confusion d'intérêts mercantiles et d'activités étatiques, alors que l'urgence est d'aller vers la crédibilisation de la politique et les acteurs qui animent la classe politique. Quel citoyen de bonne foi n'a pas été choqué par les confessions mensongères et viles de cet ancien ministre défiant toute morale? Le comité stratégique réaffirme ici et maintenant que le Premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga est son président. Et M. Boubacar Traoré reste le premier vice-président. Que celui qui veut se servir du nom du M5-RFP pour sa candidature sponsorisée par la CEDEAO se donne une autre force politique pour ce faire. Il n'y aura pas de cheval de Troie dans le M5-RFP. Que ceux frustrés à la recherche d'un point de chute pour avoir été chassés du gouvernement ou refusés au CNT cherchent les raisons de leur mésaventure. Le M5 n'y est pour rien. Que ceux qui restent frustrés pour n'avoir rien eu, parce que rattrapés par leur gestion passive, s'interrogent sur ce qu'ils doivent au Mali. Le M5 n'en est pas comptable. Mais une chose est claire, tous doivent avoir conscience, tant que le M5 vivra, ils seront traînés de gré ou de force par l'éveil des Maliens avec le leader de la transition en place. Le M5-RFP réitère son soutien à la transition à travers le président de la transition, le gouvernement, le Conseil national de transition et tous les autres organes et autorités de la transition et salue à nouveau la résistance du peuple malien, résilient et décidé de façon irréversible à prendre en main son destin. Le M5-RFP salue la mémoire de toutes les victimes civiles, militaires de la crise multidimensionnelle et du terrorisme tombées sur le champ d'honneur
pour la réalisation du Mali croix et souhaite prompte guérison aux blessés. Le M5 RFP exhorte le peuple malien à travers toutes les forces politiques et sociales véritablement acquises au changement à renforcer sa détermination dans l'union sacrée autour des idéaux du changement et à se maintenir mobilisé jusqu'à l'aboutissement de son juste combat patriotique pour un Mali croix démocratique, républicain et laïque, doté d'une gouvernance responsable et vertueuse. Vive la transition, vive le M5 RFP, que Dieu veille sur le Mali éternel en ce mois béni de Dieu. Et nous, les micros sont là. Je dis qu'on va faire le parole. Les micros sont là. Il est présent à la charge. An b'aw fo k'aw barikada maa o maa bɛ kɛnɛ in kan n'an bɔra k'u ka taa an ka vice président n'an y'a ka kumaw lase ka foli di ka tila ka comité stratégique an bɔra bɛɛ sigilen na kɛnɛ in kan yan maa min ye ko daminɛ kile bɛ ko laban o bɛ kɛnɛ min kan n'o ye fadenya kɛnɛ ye n'o ye badenya kɛnɛ ye o kɛnɛ in kan anw nakun ye min ye a bɛ daminɛ ni foli ye fɔlɔ n'an ye foli lase k'a fɔ hakilina kelen tun b'an an da an y'a fɔ ko ni ko in daminɛna ni kuma kan ka lase hakilinaw kɔnɔ badenya la kumaw ka lase maliyɛnden cɛ ani muso ma tiɲɛ bɛ yɔrɔ min pour que maliyɛnw k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ an b'o kɛnɛ kan an b'o foli lase aw ma. Ni ye fɛn min kɛ ni tilala ni a ma ta la wele i a ma ta wele a ma ta ka kuma dɔw fɔ donc o kɔnɔna na ni foli ni tasidilan sera ka kɛ ka lase bɛɛ lajɛlen ma M5 n'o ye mouvement de rassemblement des forces patriotiques ye k'a ka foli b'aw ye n'an sera nin kɛnɛ in kan yan hakiliji kɛnɛ don maa o maa b'a lamɛn Mali kɔ kan journalistes fadenw ka se ka sara maliyɛnw bi kɔfɛ u ka hakili ka sigi les Maliens de bɛ sɔrɔ o hakili ka sigi k'a fɔ an bɛ baara min na faso baara o maa ko tɛ yɛrɛ ko tɛ Mali ko n'o kɛra an bɛ ni foli kɛra k'a ban foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se an ka maaba dɔ ma parce que anw fɛ politiki ye min ye n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ subaw tɛ ɲɔgɔn dun mais ni politiki kɛra ko maaw ɲɔgɔn dun pour nous o ye maloya ko ye surtout min ta bɛ dumuni kɛ n'o ye alimami yɛrɛ ye ka taa a bɛ fɔ maloya ko an bɛ foli lase Kader ma min kɛra sababu ye ka Kader lase yɔrɔ min na k'a fɔ Kader a bɛ wo min kɔnɔna na bi a bɛ data min na M5 bɛɛ maliyɛnw bɛɛ sur le plan international diaspora bɛɛ kɔrɔbɔrɔw bɛɛ ko u ka foli fɔ a ye n'a fɔ ma ko le Sonko ye le Mayiga ko ka foli fɔ ka fɔ ka fɔ u b'a soutenir o t'a soutenir fɛn wɛrɛ kama dɛ don min IBK ni Karimu IBK ka Karimu ka tilennu la o ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min cɛ min bɛ se ka cɛya kuma fɔ Karimu ye k'i bɛ taa da i ka so ka sunɔgɔ o maa tun ka ca o don mais Kader bɔra k'i hakilina ta fɔ Karimu ye a kuma tɛ fɛn o ye janto o mɔgɔ wɛrɛ fɔ. An b'a soutenir mun na don min Kader bɔra sema maaw kɔfɛ olu bɛ maaw fa hali Bamakɔ yan ka bɔ ka kuma ka tiɲɛ jala f'o ye
a garantie bɛ la o don kɛlɛ ka cɛ kuma bɛ fɔ an b'a fɔ ka taa Mayiga an b'a fɔ ka kɛ a ka hɔrɔndenya kama a tugula ka dɔ bɛ M5 ko kɛlɛ la don min maaw bɛ si kɛlɛ kan Musa Kɛmɛ yi kɛlɛ kan ne ni ale de sila ni maaw ye ale de kuma laban kɛ ka kɛlɛ ban a ka saka dɔw la a kɔ la ka kɛlɛ kɛ n'i ye M5 kɛlɛ ko kuma fɔ n'i b'a ka kɛlɛ ko kuma fɔ i ka halaya de don an ka foli b'a ye ka danbe foli k'a la ka hɔrɔnya foli k'a la M5 président Boua ani maaw ma sigilen dɛ sɔrɔ ko k'a ko ka ye k'i kɛra i fa de ye k'i kɛra hala k'i kɛra hɔrɔn ye k'i bi kabila fana bɔ k'i fo ɲɔgɔnya bɔ k'i ye halaladen ye k'i hɔrɔn ye k'i kabilatigi ye k'i ce i ka faso la hali n'i ko a la k'i kɔrɔ yɔrɔ min ka dɔgɔ ko mali ko ko problème t'a ni kɛlɛ ta bɔra ni foli la sera kɛlɛ ko na a tigila min na o k'a faamuya ko an bɛ foli lase an ka armée nationale ma an bɛ fɔ mun na i ko ye kɛlɛ daminɛ fo ka taa se bi ma o ye kɛlɛ min kɛ anw ka lafiya ko ye an y'a ye de anw de ka fɛnw tun cilen don an de ka kabilaw tun cilen don anw de tun tɛ se ka taa an ka duguw la mais bi an b'a fɔ a banna dɛ mais fɛn caman kɛra ale y'o kɛ fɔlɔ anw de ka kan tun bɛ ci juguw bɛ an ka juguw dɔw sen da o kan na ka kiri kan kɔnɔ mais bi a yirala k'a fɔ i kɛra cogo o cogo i kɔni bɛ se ka bɛn an ka armée kan mais ka wuli bɛɛ ka fɔ n'i mɛnna ka fili taa ha donc o ye min ye minɛnw sanna baaraw kɛra mais hali ko tɔ bɛ yen parce que ni bana min donna san 10 a tɛ se ka bɔ tiɲɛ na kalo 2 a tɛ se ka bɔ ni foli kɛra o bɛɛ la rectification min kɛra k'a fɔ hakilina min ta fo ka na se Mali nin hakili kurana ma anw tun tɛ kɛlɛ kɔnɔ anw nana dɔrɔn ka sokɛ de bɔ k'a jɔ kɛlɛ kan sokɛ de ko min kɛ de an bɛ foli lase sokɛ ma faden to tɛ ka dɔn bɛɛ ɲɛba ka kɔn min kɛ bɛɛ ɲɛba an ka bɔ hasiya la ka bɔ juguya kɔnɔ an ka bɔ hasiya la ka bɔ juguya kɔnɔ sokɛ de ye min kɛ i bɛ se ka fɔ i tɛ sokɛ de fɛ yen n'i ko Mali kɔnɔ ko sokɛ ta walahi i ni Ala ma walahi i ka silamɛya bɛ ka dɔn su fila maa o maa b'i ba kɛlɛ maa o maa b'i ba kɛlɛ Ala y'a yiri la aw mɔgɔw ta ko yɔrɔ tɛ kelen ye a ka adamadenya kɛ yɔrɔ tɛ kelen ye a ka taabolo tɛ kelen ye n'i y'a kɛ sokɛ la ka dɔgɔ dɔw bɛ yen o mɔgɔ tun bɛ ka sokɛ de ka na bi olu la Ala ka na ka dɔgɔ Ala ka hinɛ olu i bɛ fara parce que n'i ko Mali ko don i t'a to yen k'a fɔ k'ale ka di ye don min Mali jɔlen don k'a fɔ M5 tun bɛ bin a ye baara fila kɛ an bɛ segin ka aw yɛ don min sɛden yɔrɔ k'a bɛ bɔ kɛlɛ la a y'a ka mobili ta 22 heures o y'a sɔrɔ attaque kɛra sira in kan siɲɛ fila a taara kuma sɛrifu fɛ ko sɛrifu ma n'i ye kɛlɛ bila an ka kɛlɛ bi tiɲɛ sɛrifu ko i nana nin sira kunta in de la wa a ko nana o de la ko i tɛgɛ ka ni dugawu k'i ye parce que e ye yiri ye e bɛ t'o de la o don sɛrifu ko ko sɔnni la ko ma ko taa n ti bɔ kɛlɛ la tuguni n ti ko ko don min a b'a bila ka bin k'a fɔ a tigi bɛ ka taa sokɛ de taara a ka so k'a fɔ a y'a bila i bɛ ka laban de bɛ faga yan parce que an b'a fɔ i ye terroriste ye Ala nana ka kɛ tile fila i bɛ ka conférence presque Dilo conférence la k'a fɔ ko anw ye terroriste ye Dilo y'a faamuya o de la k'a fɔ ka ko ni président mourir de combattre il ne jamais marier sokɛ de y'o bila Nations Unies na Africain ka kuma de ka fɔ yala Africain ka kuma ka danbe tigɛ a ka hɔrɔn tigɛ a la den kelen de y'a kɛ a t'o fɔ sokɛ ko kala ka Mali ni kɛlɛ ni kan bi Mali ni yɔrɔ min n'i ye sokɛ jɔyɔrɔ bɔ a la ka kɛ musalaka t'a la an bɛ bɛɛ ka capacité dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ ka hakilina dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ ka niveau dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ kɛcogo dɔn ni sokɛ de bɔra la bɛ an b'an kɔ donc an bɛ sokɛ de fo k'a barikada ni dɔw ko sokɛ de kɔrɔbiya de an t'a fɔ kɔrɔbiya don mais sokɛ de min ye Ala b'a dɔn k'a fɔ sokɛ de ye avion présidentiel de ko sokɛ de sokɛ ka hakilina de bɛ voyager sokɛ ka yecogo de bɛ voyager i bɛ se ka fɔ a ma wari d'i ma i bɛ se ka fɔ a ma marché d'i ma i bɛ se ka fɔ a ma i don baara la mais a ma na o kama a nana ni kama an ye kɛlɛ kɛ don min an ko Mali de ka yɛlɛma
Donc o kɔnɔna de la yɛlɛma nana ka kɛ nɔfɛ hakilina caman taara kɔnɔna na k'a se o don ma fo ka se nin na Mali la fɛn caman yɛlɛmana fɛn fɔlɔ min yɛlɛmana an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali min bonya bi kɔ kan n'i taara ni Mali passeport ye ne terikɛ dɔ taara Gana a ko a selen Gana aéroport a ye Mali passeport bila a fɔ k'a yira cɛ min sigilen don ka a wulila a ye garde-à-vous de kɛ ka fɔ ko pour tout l'honneur o y'a sɔrɔ sanjɔn dɔ tun bɛ yen n'an taara maliyɛn b'a dɔn Mali passeport mɔgɔw de bɛ minɛ ka bila kɔfɛ ko tigɛlen b'anw na k'an ye mɔgɔlankolon mais bi grâce an ye baara min kɛ le passeport malien est respecté sur le plan international. Les Maliens de l'extérieur o bɛna kuma k'a témoigner o wele a kɔ assise nationale fɔra ko ka kɛ a fɔra ko chacun de ka assise don mɔgɔ ko tɛ na baara kɛra bi ni président bɛ kuma assise ni CNT bɛ kuma assise ni maliyɛn bɛɛ bɛ kuma assise mais a tun fɔra o départ ko chacun de ka assise ala ka barika don an bɔra o kɔnɔna na mun wɛrɛ kɛra la vision stratégique de l'État hakilina min b'an na n'i bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔ yecogo min b'an na an ka hakilina min bɛ tellement an ka adamadenya gosira ka da tellement tubabuw tun t'anw bonya hakilina taara k'a fɔ bi n'i bɛ don jamana kɔnɔ hakilina dɔw de bɛ n'i bɛna nafolo ye hakilina dɔw de bɛ bonya min kɛra o kɔnɔna la an hakilila bonya min ka kan ka segin so constitution ni président jamana y'a kɛ ko k'a kɛ a ma se ka kɛ Amadou Toumani Touré baara a tun kan ka kɛ ala ka hinɛ a la an fa baara a tun kan ka kɛ révision constitutionnelle IBK baara révision constitutionnelle ka kɛ mais au moins an ka nali la sisan révision constitutionnelle sera ka kɛ Choguel la donc o b'a tila ka Choguel bɔ a la après a kɛra fiyaliko ye Choguel taara ka na ka kuma sani fara président yɛrɛ taara sani an ka b'o bɛɛ kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ Kidal a fɔra ko Kidal an yɛrɛ tun ɲinɛna Kidal ko ko Kidal ye Mali Kidal depuis san joli Kidal tun taara ka bɔ anw bara n'an ka maa o maa bɛ taa Kidal a bɛ wari de sara pour que ka don Kidal maa si tɛ don Kidal n'i ma wari sara a ye bɛ minɛ o bɛ sanu bɔ yen o b'o diya ye min ka di o b'a kɛ o bɛ don o don ne ye ko kura ka di o b'a kɛ o Kidal baara kɛra Kidal segila Mali ko kɔnɔna la Kidal bɛ Mali kɔnɔ. Ne bɛ taa sigi ko foyi ma taa Mali kɔnɔ n t'a dɔn ne ni aw bɛ Mali kelen kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ accord min fɔra ka bɛɛ sara accord min ye accord min n'o y'a sɔrɔ an bolo la Choguel ko de façon intelligente ka fara ma de façon intelligente Choguel y'a fili ka bila kɔngɔ de façon intelligente a y'a fili ka bila kɔngɔ et donc accord ko banna et n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ a ko nin bɛɛ la ko fɛn ma kɛ jamana kɔnɔ a ko nin bɛɛ la ko an k'a kɛ yɛrɛko de ye wa donc anw fɛ anw ka yecogo la M5 la nin ye baara min ye a bɛ somɔgɔ sanabɔ n'an ye hɔrɔn ye dɛ a bɛ sokɔnɔ sanabɔ a bɛ kɛnɛmana sanabɔ bi yɛlɛma ka kɛ ka an ka taa AES la an ka taa fɛn wɛrɛ la a bɛɛ an ye baara min kɛ o site logique de bɛ yen bi ala ye anw dɛmɛ baara in ka se ka kɛ ka taa ka kɛ sababu ye hali maa dɔw pasera Sénégal fan fɛ n'a tun ma baara kɛ olu tun t'i ye ka se ka Mali kɔnɔ a ye kiri fɔ ye nin kow bɛɛ tɛ se ka kɛ ni hakili jagabɔ ka kɛ ko tɔw la k'a fɔ jateminɛ kɛra k'a fɔ an ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ baaraw kɛra M5 maa dɔw wulila ka jɔ an ka ciini boloda ça veut dire anw ta ye min ye an ma nafa sɔrɔ a ko la an yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ anw ka se ka don baara la ou an ye certaine mission an gɛnna ka bɔ baara la baara wɛrɛ t'an bolo an ni ala cɛ an bɛ taa sigi réunion na ni n ba cɛ baara ɲini ka d'a ma ni n ba cɛ baara ɲini ka d'a ma ni baara ma ɲini ka d'a ma a bɛ kɛ kɛlɛ ye ni baara ma ɲini ka d'a ma an bɛ Choguel kɛlɛ an bɔra o ko bɛɛ la an bɔ cogo min an bɛ kɛlɛ kɛ a ka f'olu ye an ma kɛlɛ kɛ ka bɔ Choguel ka baara d'a ma an ma kɛlɛ kɛ k'a fɔ an ka nɔbɛ dɔw bɔra ministère la o ma se k'a digérer parce que pour que fɛn dɔw kan ka kɛ hakilina dɔw kan ka kɛ olu bɔra la hakilila ko Choguel de ma ko Choguel kan ka bɛn ka décret signer Choguel ko Mali ko don ale bilala min na a b'o de kɛ bi olu de manipuler la
ni hasili de ka sɛbɛn bɔ hasili de ta yi kɛlɛ ka taa se ka signer cogo min y'a kɛ et semaine tɛmɛnen ani semaine kɔ tɛmɛnen bɛɛ wulila ko CNT la ko mun wɛrɛ kan ka kɛ CNT la ko motion de censure o y'o bila ka bi tile fila na ko non ko sɛbɛn kan ka kɛ depuis ala y'olu da Mali bi taa ɲɛ olu dulonlen bɛ sɛbɛn sen fila bila k'a sara ka jigin sɛbɛn bi taara ɲɛ olu bɛ dulon sɛbɛn la mɛ n y'o de fɔ a kan ko bɔ bɛ maa min bɔ n'i y'i nɔrɔ la ka dɔgɔ fɛn wɛrɛ b'i ta sɛbɛn donna bana min na ka bɔ ni ala ko tɛ maa ti don a la ka bɔ a la n'i y'o bɛɛ jateminɛ ka kɛ o mɔgɔw y'o baaraw daminɛ k'a fɔ ko bi kɛlɛ lase M5 ma ka M5 na dɔgɔ ka tiɲɛni don a kɔnɔ jateminɛkɛla k'a fɔ bi M5 na a kɛlɛ ni cogo min n'i y'a jateminɛ jɔyɔrɔ maa min n'a bɛ fɔ ka taa ko sokoro n'o ye a bɛ fɔ min ma sutu min kɛ e ka M5 bilasira o bɛ bɛn président y'a fɔ ye mɔgɔ kɔnɔntɔn sutu kɔnɔntɔn de ma o sutu kɔnɔntɔn in kɔnɔ o sutu kɔnɔntɔn in kɔnɔ sutu seegin o ni anw bi ɲɔgɔn fɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o sutu seegin kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ kuma basurunya la maa 45 o de M5 stratégique membre du comité stratégique maa 24 o ni anw bɛ ɲɔgɔn fɛ a maa 29 o ni anw bɛ ɲɔgɔn fɛ 29 olu mɔgɔ 14 n'aw bɔra ko ka ko jama bɔ bi ala ka hinɛ o la n'an bɔra bɛɛ kɔnɔna na an ka jateminɛ kɔnɔna na a baara in bɛɛ kɛra min na jamana kan ka fara ɲɔgɔn kan bi an ka juguya dabila ka jamana labɔ gɛlɛya kɔnɔ jamana ka se ka taa ɲɛ o baara min kɛra dɔw ko ko diɲɛ tana ye o ye an kun bɛ min na bi an ɲɛ tɛ pilasi ko la an ɲɛ tɛ nafolo ko la an ɲɛ bɛ Mali ko de la maa dɔw danna olu ka Mali dilan maa dɔw danna olu ka tugu Mali dilanna kɔ maa dɔw bɛ yen dɔw bɛ k'u sama dɔw bɛ k'u tigi yɛrɛ sama a ma daminɛ fu nin na koyi a daminɛ a mɛnna mɛ an bɛ fɛ ka min fɔ président fila ta anw na Choguel o kalama a ka vice président min dɔɔnin ma anw fɛ yan o ye Buba Tarawele Dabe Mali ko an bɛ di ɲɔgɔn dɔn dɛ an bɛ di ɲɔgɔn dɔn Mali homme politique tɛ yen ko ne ninnu tɔgɔ ma min ye o nana cogo min yamana M5 mɔgɔ tɛ yen an tɛ min dɔn kunun i tɛ don hali comité stratégique la e bɛ mɔgɔ de laseli e tɛ don hali comité stratégique la ni bi e de ko k'i bɛ taa maaw fara ɲɔgɔn kan ko ka réconciliation kɛ o dugusajɛ an bɛ ye ko e ye ɲɛmaa ye. Alimami kan ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ni dugu gɛlɛyara alimami ni gɛlɛya bɛ yen i bɛ taa alimami nɔfɛ alimami de ka dɔgɔ ale de b'a kan taa mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan i bɛ alimami ye sini maa min kan ka taa maa fara ɲɔgɔn kan ale bɛ kɛ ɲɛmaa ye an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na o de kɛlen bɛ ta bɛɛ k'a faamu ɲɔgɔn na an bɛ kɛlɛ mɛ an ma deli ka don kɛlɛ la ka pɛrɛn a b'a dɔn o bɛ kɛ min kama n'i ye danbetigi ye hɔrɔn ye barikatigi n'i ye halala ye n'i ye kabilatigi ye an b'o kɛlɛ o kɔrɔ ta ye ko tɔw ka yɛlɛ o tɛ ɲɛ yɛlɛ sa mɛ n'i ta de don mɛ kuma min lasela an b'a lasela Buba tɔgɔ la an b'a lasela Choguel tɔgɔ la a ka fɔ a k'a faamuya kɛlɛ wɛrɛ b'anw bolo min tɛ ɲɔgɔn filɛ ye kɛlɛ min b'an bolo Mali bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na cogo di an bɛna se ka Mali basigi cogo di parce que an tɛ se ka continuer kɛlɛ in kɔnɔ tan définitivement fo yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma ye mun ye don dɔ an bɛ dugawu de kɛ a ka tila élection na kɛ ka ban o ko bɛ kɛ cogo min an b'o baara de kɛ ka maliyɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw di pour que jamana ka se ka basigi mais ka na ka fɔ ne y'a fɔ n ka ma se ka sara a ma sara ne y'a fɔ n ka dɔgɔtɔrɔ n bɛ fɛ n ka den ka recruter a ma recruter n muso ka don baara la a ma baara ma kɛ n yɛrɛ muso don baara la ka taa k'o kɛlɛw daminɛ a tɛ se ka kɛ maa ma sɔrɔ so ka daga tɛmɛ anw ka koyi
mais je ne pas donc en allant si un forum n'a pas parlé comment faire inventer Baragona. Mais Suleiman Sigile Blanc, les ambassadeurs, les Canada de Yamaïa. Donc, il y a des bêtes qui me cadrent. S'il y a un coup, on a fait un forum. Et Barra de la Tibila. Vous, il y a un forum. Donc, au Barra de la Tibila, donc, il y a un forum de la Tibila pour que le candidat vous fasse la quai. Mais à la base, donc, il y a un Mani kan ka kɛ président ala de b'a dɔn komi cɛ bi kule la an ka taa ko Senko bɛ kɛ président o y'a sɔrɔ ala b'a la k'a fɔ a ye ko tigɛ na ko e de bɛ kɛ na an ka bɔ ala kɔ jateminɛkɛla k'a fɔ bi baara o baara bi kɛ la dɔw ko ko n ma taa CNT la chômage kɛlɛlaw kama dɔw ko n ma kɛ conseil d'administration ɲɛmaa ye. Quand tu vas au retraité, au retraité, la liste 70 à 80, 70 à 75 ans, il y a la délai, voici qui m'a dit que le Sima. Oui, on nous dit que Barak est à la retraite, la bonne année, mais la démission de la place. Au conseil d'administration, au CNT, au fonds d'État. Et quand on dit CNT, il y a un besoin de la donc maintenant, on dit CNT pour la Andi mwore ka kola ami mali bahade. Il faut que ça fasse. Andi a ko tuwo be ko na seni wati ko na. Bara o kera. Hakina o bi kera. Ko bi na tuwo me yere ko. Ka adamade ya toyi ka ka jamana ko toyi. Anko anga ko ko. Jurumane hakla ni e de ko. Esa de kwenye ya ni ba ba fa da. Ko ka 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 ka. Seulement Gogo là, comment on va regarder là-bas. Donc maintenant, bon, on va faire bien amélioré. À niveler dans le don de Kabako, c'est là où on va sponsoriser la candidature pour nous. Pour que qui a tout là. Ko a campagne ko be a hakilaw be mawo manu tayana ni kele ko ina ko hakili ko asuma kle la amna suma ko ka ko ba donc ayo jetune ke abo hakilaw ke ko ka se ka ko kuma na kuma ye fe to de na ne ya ke tra ibi mais mi do anga kablaw de anchi anga dabetibu de anchi anga horo de anchi anga halawa de anchi ko ka fo ko mali bi longo la ko mali ti gibe ko mawo ka bo sobel bala hasmi bala mawo mali ki jafan dam mali ko ko na on tera kele bala ka be ki ko mawo ma be se ko ina ka ke militaire yi ka ke M5 yi ka ke mali de gafai mawo mali ki jafan dam mawo sara to be mali ko la ka be ki ko na fo yi nye kuma damani fo adigla mawla mo na yi de kata bi joli foro aye joli foro wa ma joli foro ngoni ni ko na ke tuma la ka jeya abi ka fe bawle ni no tuma ke ka jeya abi ka fe est ce anu dama am kuma se ka ni donc kuma sabana de mawo ma e janfanda malika militaire wo M5 wo malien gasa abi ki ko de bora yo de fo ka defo anda de karamata ni ka soro na sala karamata ta amata rapidement pour avoir dame pour comment ka sega et je termine en hommage vibrant hommage à ceux qui sont morts pour ce combat à ce le combat avec aussi le combat du mouvement démocratique à Manido et Kafo ceux qui sont décédés pour les rendre hommage amata amani ni karamata ta allô avant quand on a fait ça donc comme nous voulons dire on a eu pas mal de fois on se fait tout alors quand on va au pays de Jésus à propos du Mali là pour du souper pour hakili
Alors, il continue. Continue, on va maintenant, on a pu trouver la solution technique. Allez-y. Ok, comme maintenant, je vais faire ce qu'on va marquer là. Ça va faire pour bâtiment. On va aller à la même pour aller à la terre. Physiquement, on va bloquer. Mais en trouver, en activer, allez amener le matériau. En trouver, en fait, on n'a pas de l'intérêt à l'utiliser. En fait, on a pour un adresse qui est en bas, Marie Corona, Marie Corona. Kemudian yang mau pada karena ini, karena jorong, karena takut ini, karena ini ente nggak tahu apa. Ente ini hati nari, nina, karena dia pada kalau ada mati pun ada korban itu. Yang mau dengar, mungkin kita buka. Jadi kalau ente kita buka, buka. Kalau buka ente, jangan buka itu, jangan masih deh, jangan aja, masih dia lagi jangan aja. Oh masih deh, jangan apa? Jadi kalau ente kita transition deh. Bagi ente dia di transition. Jangan ada joni hati nadon. Ama pemakukan atau ideologi. Ente tak ideologi. Ente tak hati na. Jangan ada joni kamu. Boleh kama. Apa ini bete? Adik orang. Aku punya ente kira dengan amat mukul. Wah amat kita sudah tahu sudah boleh. Apa ini bete? Awak kembali dari Vietnam yang orang aku dan aku. Bukan kerana kita awak. Ada awak tidak kira sama awak tidak kira. Kalau ayah ujian. Awak boleh, awak bayarkan, awak transition deh, awak aktif deh, awak sukses deh. Paling jalan dulu boleh. Kalau deh, udah deh ini tinggi mah, apa deh itu. Kalau deh awak boleh. Ni kerja ni kita mau dapat ini. Lagi, guru yang kena jalan, guru yang dia yang dicari, guru yang tak kena mana. Waktu apa ada pun ada program lagi lah. Akhirnya kita mampu lagi ke, ada orang mampu, kadang kita mampu. Kalau program tadi jangan kita mampu, saya. Orang yang mau badan, untuk anak pembeli ada yang mampu kan, dia mampu. Kalau dia paling mampu, awal Merci beaucoup, on a votre. Il faut que merci beaucoup, on a. Donc, ami faut voir dans la gamme du monde, on a pour le Seigneur. Ami le faut pas indiquer tout. Nous avons toujours souhaité la carte. Anya for Tandem, Sugar, Okalamaïga, Hasilou. Amour. Maintenant, il faut voir qu'il y Sugar de il dit Achille et Tatimaki. Ni moment qui dit Achille de il dit Sugar de on va remettre. Mais à le fond, au Niema Fly, Sugar de Achille,
n'o ye ɲɔgɔn minɛ Mali bi bɔ n'o ma ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ni b'a bolo e bɔra kuma kuma. Balimaw ni bɛ b'a fɛ ka fɔ aw ɲɛna aw na aw ye la yɛrɛ an ko Mali Maliba nin kɛnɛ in ye L5 LFP campagne ani mɔgɔ minnu bɛ MC L5 LFP kanu na donc aw bɛ fo ni M5 LFP Choguel Kokala Maïga ni M5 LFP Bouba Rambo Traoré en fait le M5 M5 Papier et M5 LFP on tient la même maladie. Merci beaucoup.